Burama kunnafoniw ta fanfɛ an bɛ lamɛnbaaw ladɔnniya u ka dɔn k'a fɔ min ye an ka jamana ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanko ɲɛmaw i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ minisiriso la minisiriso min ni o ɲɛsinnen don an ka duguma kalanko ma o ye gafe kɛ n'o ye sɛbɛn ye kunnafoni sɛbɛn k'a ci directeur d'académie des académies d'enseignement mo n'o ye an ka lakɔlisow ɲɛmaayaw bɛ maa minnu bolo ka jira u la k'a fɔ ko min ye sarawari ye sarawari minnu ni a bɛ tali kɛ maaw la maa minnu ni olu ma lakodɔn u ka piripirilaw ma tigɛ fɔlɔ ni k'a dɔn ni faso baarakɛlaw don tigitigi wala ni maa yɛrɛ tɛ ni bisibasa bɛ u ka koɲɛw kan o kuma ko ni u ka lakɔlimɛtiri dɔ bɛ o lahala kɔnɔna la u ka sara ka jɔ fɔlɔ yanni k'a to kow ka jateminɛ kow siratigɛ la u ka baara kɛ ni u ka direction régionale de budget ye u ka marabolow kɔnɔna la walasa ka maa ninnu kofɔ k'a jira k'a fɔ maa minnu ni olu ma lahala dɔn fɔlɔ n'o baaraw bɛ senna halisa i k'a dɔn olu ka sara wari o ka jɔ yanni o kow ka ɲɛnabɔ o kuma an bɛ u fo u ka cɛsiri la n badenw o kɔfɛ ka aw ladɔnniya sa aw ka dɔn k'a fɔ ko min ye kunnafoniko ta fanfɛla ye i k'a dɔn CEDEAO jamana minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'a la ka baaraw dɔw kɛ baara minnu n'olu bɛ tali kɛ sɔridasiw farali la ɲɔgɔn kan sɔridasi 200,000 ni 60,000 olu b'o fara ɲɔgɔn kan ko walasa ka terrorisme kɛlɛ u ye sigi min kɛ cɔcɔkalo sali a tile 25 san 2025 Nigériyakaw fɛ yen Abuja u ye nin kɔrɔfɔkan ninnu fɔ o sigi in senfɛ k'a jira k'a fɔ olu bɛna sɔridasiw fara ɲɔgɔn kan ka terroriste kɛlɛ kɛ CEDEAO dugu kɔnɔna la sɔridasi minnu hakɛ bɛ taa se maa 100,000 ni maa 60,000 ma o ka dɔn olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ in kɛ saa kɔnɔ a kan ka nafolo min dun o bɛ taa se dolari wari miliyari 2 ani a nɔkanfɛn ma dolari wari miliyari 2 ani a nɔkanfɛn a bɛ o de dun san kɔnɔ n badenw maa caman b'a la ka ɲininkali k'i yɛrɛ la i n'a fɔ maa hakili juru carinenw ko nafolo in bɛ bɔ min dɛ barisabula n'i ko i bɛ i dafa basi jala la a ɲɛgin ji ka k'i da CEDEAO min ma se k'a yɛrɛ financer CEDEAO min ma se k'a yɛrɛ ka structure yɛrɛ financer o bɛna miliyari 2 bɔ dolari wari la cogo di ka terrorisme kɛlɛ wala maa bɛna d'u mɔ de ɲininkali tɔ min bɛ yen nka ŋaniya in ka ɲi Ala ka ŋaniya in sabati Burama ka lamɛnbaaw ladɔnniya u ka dɔn k'a fɔ ko min ye Haut Commissariat des Nations Unies ye u ka lasigi u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ ciden kura ale bisimilara an ka premier ministre fɛ cɔcɔkalo tile 29 tɛmɛnen san 2025 i ka dɔn premier ministre Ablaye Mayiga i ka dɔn a ye nin maa kofɔlen ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Pierre Camara a ye ale bisimila ale min ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés au Mali ale min ye o baarakɛla kura ye Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ i ka dɔn u ka sigi kɔnɔna la maa fila sigi kɔnɔna la min ye Pierre Camara ye ale ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma baara ɲɔgɔnya min bɛ an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o baara ɲɔgɔnya in kɛcogo ɲuman ani Mali yɛrɛ jamana bɛ olu dɛmɛni min kɛ u ka baaraw sabatili la a y'o foli kɛ Mali jamana la i ka dɔn min ye Ablaye Mayiga ye a ye foli lasegin k'a jira o la u nana a diyara an nɔ nka u ka jateminɛ u nakun ye ka na anw dɛmɛ de ye o kuma u ka jateminɛ anw mago bɛ dɛmɛ minnu na u k'olu jateminɛ janko kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw t'an yɛrɛ kelen na bilen anw bɛɛ an bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min n'o ye AES ye o kuma n'u bɛ jateminɛ kɛ Mali bɛ dɛmɛ cogo min u ka jateminɛ a dɛmɛ bɛ se ka AES dɛmɛ cogo di o kuma an bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ de o kuma k'u ka jateminɛ kɛ olu la u bɛ se ka baara minnu kɛ ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka AES dɛmɛ k'u k'olu jateminɛ o kɔrɔfɔkanw olu fɔra a ye n badenw o kɔfɛ an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a jira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen min ye sibiri tɛmɛnen kɔni n'o bɛnna cɔcɔkalo tile 30 ma cɔcɔkalo min sara kɔni ko min ye
dugu firi meri ko bamanci wale tigilamaw u ye sira da a ɲɛ a bɔtɔ la a ka foro kɔnɔ i ka dɔn n'ale yɛrɛ tɔgɔ ko Modibo Kɛnbiri a bɔtɔ la a ka foro kɔnɔ i ka dɔn ko u ye sira da a ɲɛ ni ka bunɛ a ni la i ka dɔn k'a fɔ awa dugu firi ani Jabali a kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ de i ka dɔn min ye awa kilomɛtiri 12 ɲɔgɔn ko olu man ka tɛmɛ o kan o kuma nin ye awa Jabali ni dugu firi ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni k'u ye ale bunɛ a ni la ani a ka mobili boliba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye chauffeur kɛ i ka dɔn u ye nin wale cɛjugu in kɛ ka ɲɛsin ale ma ko a kɛra dugu firi ni yɔrɔ in yɛrɛ cɛ k'a tun bɛ kilo 15 ɲɔgɔn ko la i ka dɔn k'a fɔ dugu firi ni Farabugu cɛ dugu firi ni Farabugu cɛ de ye kilo 15 ɲɔgɔn ko ye dugu firi ni Jabali olu de ye kilo 12 ɲɔgɔn ko ye o kuma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ye nin mairie in taara bunɛ a ni la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na awa an bɛ dugawu kɛ Ala ka saya kɛ a ma lafiya ye bɛɛ ni ta waati don wa bɛɛ ni ta cogo don minnu bɛ yen n'olu bɛ maa fa la jamana kɔnɔ n'o ye terroriste ye ka dugawu k'u yɛrɛ ye u mago bɛ dugawu la dɛ Ala ka limaniya di u ma Ala ka o dusukun dayɛlɛ Ala k'u tubi Burama halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la Bamako polisiw olu ye baara sabatilen dɔ kɛ baara sabatilen min ni Senu polisilakaw y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka polisi ma bɔ polisi la polisi bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta o ye polisi bɛɛ lajɛlen ta ye a bɛ i n'a fɔ ni polisi dɔ ye kunmasuli ko kɛ polisi bɛɛ lajɛlen kun bɛ suli nka kunkɔrɔta baaraw de ka ca anw ka polisiw fɛ nin waati laban ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Senu polisiw i ka dɔn u ye wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ kɛ maa baarakɛbali 3 ɲɔgɔn ko ni siga kelen bɛ u la k'a fɔ nson don bingalikɛlaw don ka tɛgɛ kɛ olu la i ka dɔn u ka wulikajɔ sabatilen senfɛ u ye marifaw ni muru u y'olu minɛ baarakɛbali ninnu bolo fɔ ka se moto sonyalenw ma i ka dɔn k'a fɔ ni nson ninnu yɛrɛ denmisɛnninw tɛ barisabula maa 3 in bɛɛ lajɛlen dɔ b'a la u bɛɛ la ncinin o bɛ san 52 la san 52 ale bɛ o la awa min dalen o kan ni o si ka fana dɔgɔni o tɔ kelen fana ye o bɛ san 55 la o kuma o bɛɛ la cɛkɔrɔba ngaro tigɛlen sa o ye san 57 ye ninnu maa 3 ninnu bɛɛ lajɛlen setɔ don u sadɛgɛ kɔnɔna u sadɛgɛ na sa dɛ silamɛ kan ka i ka sali labɛn san 60 ni san 60 sɔrɔ i kan ka dɔn a tɔ ye bonisi ye o kuma ninnu dɔw ni san 60 cɛ tɔ ye san 8 san 2 san 5 nka olu bɛ sonyali la o kuma tɛgɛ kɛra olu la an ka lakanabaw fɛ awa ni ka o di an ka awa kiri tigilamaw ma olu ka u ka baaraw kɛ u kan i n'a fɔ jamana sariyaw bɛ a fɔ cogo min na an bɛ u fo dante foli min na anw lakanani na diɲɛ don o don u ka wulikajɔw la Burama min ye école catholique ye an y'an da don a kɔrɔfɔ la yan wa an tɛ sɛgɛn k'an da don a kɔrɔfɔ la i ka dɔn k'a fɔ a kɔrɔfɔ ko in a b'a la ka kɛ kojugu ye an bɛ don min na i ko bi barisabula nin ko in ye murunin da 2 ye lakɔlidenw dɔ n'an ko an bɛ kuma an bɛ lakɔlidenw ye lakɔliden 5000 ɲɔgɔn ko an b'olu ye olu bɛ gɛlɛya la o don an y'an da don la o tun ye école maître ye école maître ba hakɛ min bɛ gɛlɛya la ko la bi an bɛna an da se lakɔlidenw ma denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ nin kalanso ninnu na Burama olu bɛna tɔɔrɔba sɔrɔ i k'a dɔn min ye ni bolodi ɲɔgɔnma min tun bɛ Mali jamana ani awa église catholique ni ɲɔgɔn cɛ ka lakɔli catholique ka o boloma dɛmɛ jamana ko ale bɛ a fosi ka bɔ o boloma dɛmɛ minɛ kɔrɔ i k'a dɔn o kɛn bɛ gɛlɛya belebeleba ye an bɛ don min na i ko bi ayiwa n'a y'a sɔrɔ jamana kɔni bɛ a jo fɛ a n'a ka kow bɛ ɲɔgɔn a n'a ka yecogo don nka gɛlɛya fɔ da fana ka don la a bɛ na ni gɛlɛya caman ye n badenw Bamako yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔ yan ko fɛn min ye lakɔliso caman ye olu de bɛna datugu a bɛ se lakɔliso 12 ma ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la
u ye a fɔ ko min kɔni latigɛra o de ka fɔ ɲinan san kɔnɔna la awa lekɔliso 12 ɲɔgɔn ko olu bɛna datugu pewu o bɛna kɛ bagansiri yɔrɔ ye kala tɛ kɛ yen bilen lekɔliso ninnu na lekɔliso b'a la minnu n'olu dɔn bɛ maaw fɛ kosɛbɛ misaliya la lycée Prosper Camara Lafiyabugukaw fɛ yɔrɔ o dɔn bɛ kosɛbɛ ka fara o kan lycée Notre-Dame du Niger min filɛ BCEAO kɛrɛfɛ o lekɔliso in bɛɛ b'a dɔn a jɔyɔrɔ ye min ye ayiwa a denmisɛnninw niveau b'u la cogo min a dɔn bɛɛ ten bɛɛ b'o dɔn o kɔfɛ Kulikorokaw fɛ lycée P12 bɔrɔma ninnu bɛ lekɔliso minnu n'a kuma fɔra n'i bɔra a la dɔrɔn a bɛ dɔn k'a fɔ k'i bɔra ekɔliso ɲɛnama la niveau b'i la nka ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna datugu bɔrɔma baganw bɛna siri nin binw nɔ ɲina nin binw tɛ bali ɲina cloche tɛ sonné ni lekɔliso ninnu sila ɲina fixe autant tɛ kɛ ni ekɔliso sila ɲina bulletin ko kuma tɛ kabako don nka ala ka bon i ka dɔn k'a fɔ ni lekɔliso 3 min n'an y'o kuma fɔ aw ye k'olu bɛna datugu a jarala k'a fɔ lakɔliden minnu bɛ yen n'olu bɛ awa n'u faw n'u baw n'olu bɛ misi la nin waati u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min a bɛ taa se maa 5000 ɲɔgɔn ma 5000 élèves olu de bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni lekɔliso 3 in dɔrɔn an ye 3 min fɔ dɔrɔn olu ta la kuma a gɛlɛyara f'a tɛmɛna dɛ awa min ye san 2024 san 2025 ye ni lekɔliso 3 in na halisa an b'olu kɛ misaliya ye i k'a dɔn k'a fɔ bagi la u ye maa min ye bagi kɛ ka bɔ ni lekɔliso 3 dɔrɔn na jateminɛw la o bɛ taa se maa 1000 ni maa 200 ani maa 9 ma 1209 candidats o maa 1000 ni 200 ni 9 i b'a ye k'a fɔ 100 sigi la maa minnu ye bagi sɔrɔ ni lekɔliso 3 la o ye 60% de ye 100 sigi la 60 ye bagi sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ ka jaabiyaw ka ɲi ka résultats ka ɲi nka olu bɛɛ ye hakili lajigin ye o si tɛna kɛ ɲina barisabula lekɔliso ninnu kalan tɛna kɛ a kɔnɔna la ɲina n badenw i ka dɔn k'a fɔ bi ko tɛ mali kabi a y'a yɛrɛ sɔrɔ waati minnu na i ka dɔn kabi mali yɛrɛ m'a yɛrɛ sɔrɔ nin tɛgɛdenboloma in bɛ sen na ani lekɔli katoliki ni ɲɔgɔn cɛ nka ayiwa jamana kɔni ko ɲina ko ale tɛna se ka se o kuma ko ale bɛ a sen bɔ a ko in na o kɛn bɛ gɛlɛya ye lekɔli katoliki église katoliki labɛnnen tɛ ka lekɔliso ninnu bɛɛ lajɛlen ta jamana bɛ nafolo min bɔ ka lekɔli ninnu dɛmɛ église katoliki ko ale labɛn tɛ o musakaw ta ale bolo o kuma fɔ dɔ de ka datugu a ko in nɔ o kuma min ye lekɔliso ninnu ye tiɲɛ don an b'a fɔ n ko église katoliki ka ekɔliso don nka burama min ka ɲi ka faamu o de ye k'a fɔ lakɔlimɛtiri minnu bɛ kalan kɛ ni lakɔlisow la n'i y'u sigi 100 o 100 i b'a sɔrɔ 80 ɲɔgɔnko b'a la burama olu bɛɛ lajɛlen ye silamɛw ye awɔ lakɔlimɛtiriw n'i y'u sigi 100 o 100 80 olu ye silamɛ ye burama lakɔliden minnu bɛ taa kalan kɛ ni lakɔliso ninnu na ni ekɔli katolikiw don n'i y'o lakɔlidenw sigi 100 o 100 burama 20 dɔrɔn de ye kerecɛn ye n'o tɛ a 90 n k'a fɔ 10 dɔrɔn de ye kerecɛn ye n'o tɛ a 90 bɛɛ lajɛlen ye silamɛw denw ye olu de bɛ taa kalan kɛ dɛ o kuma o b'a jira k'a fɔ kerecɛn lɔkɔli don tɔgɔ la nka kerecɛndenw dɔrɔn ta tɛ dɛ mali bɛɛ ta don silamɛ bɛ kalan ye kerecɛn bɛ kalan ye ladakɔrɔ maaw bɛ kalan ye a bɛɛ lajɛlen da u ka da yɛlɛ bɛɛ lajɛlen nka da ninnu caman na tugu ɲɛnasa in kɔnɔna na jango an bɔra ka da belebeleba 3 min fɔ aw ye olu bɛɛ lajɛlen na datugu ɲinansa in kɔnɔna la o kuma an bɛ a kɔni bisigi k'a fɔ datugu ninnu tɛ koda i ye yanni kow ka ɲɛɲini ka kow ɲɛ sɔrɔ lakɔli katoliki maaw fɛ i k'a dɔn o baaraw de don an b'a bisigi k'a fɔ don n'a nataw la i k'a dɔn a na ɲɛnabɔ barisabula n'a fɔra ni lakɔliso ninnu bɛ lakɔliden minnu ta ko ka taa olu di jamana ka foroba lakɔlisow la gɛlɛya bɛ n'a la barisabula kaba gɛlɛya bɛ yen nɔ n'i y'an ka ekɔli pibilikiw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ maaw ka ca kilasi kɔnɔ burama i b'a sɔrɔ ekɔli mɛtiriw bɛ yen dɛ nka ekɔli mɛtiri jolenw de ka dɔgɔ a yɔrɔ ninnu na parce que an k'o yɔrɔnin fana fɔ lakɔli katoliki maaw u tun bɛ u ka ekɔli mɛtiriw ta cogo min na
a irigere kumbala de ni tel l'école maîtrise jolé inuti be barala de o de uga kala qualité ni o kuma n'a fɔra k'olu bɛɛ ka taa tɔ an ka taa firi ɲɔgɔn kan l'école publique la k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen école maîtrise ko gɛlɛya bɛ yen effectif ko bɛ yen qualité ko bɛ yen wa maaw yɛrɛ ka ca donc nin y'o gɛlɛya ye gɛlɛya min ni dɔ kɛ an kan ka a dɔn k'a fɔ ɲina dɔ bɛna fara o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kan l'école ko ta fanfɛla na nka burama ninnu bɛɛ lajɛlen ye anw bɛ sira min ɲɛ an ka kunnafonidila Alexis Karanbiri ale ka jateminɛw bɔra ninnu kan a n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw nin ye anw bɛ ka sira minnu ɲɛ nka jamana fɛɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔ anw t'o dɔn fɔlɔ wala ni partenaire bɛna sɔrɔ ka fara église kan u ka baara ninnu bila sen kan tun an t'o dɔn nka an b'o de bisigi k'a fɔ a bɛ ɲɛ ni Ala sɔnna ma Ala k'a ɲɛ Ala k'a ɲɛ an bɛ taa ɲɛfɛ. Burama Sénégalikaw fɛ an bɛ taa yen Sénégal jamana olu ye sariya dɔ ta sariya min bɛ yen ni a b'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ lasɔmili kɛ ka jamana ɲɛmaaw lasɔmi ka kunnafoni jɛlen di jamana ɲɛmaaw ma yuruguyurugu ni jamana nafolo burujali baaraw kan i k'a dɔn olu k'olu don ba la ka olu kɛ k'u encourager k'u fari foni o sariya yɛrɛ Sénégal de y'o ta o kuma maa o maa ni e bɔra dɔ ka yuruguyurugu dɔ ka burujali nafolo foroba nafolo o baaraw kalama ni k'o ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw ye olu k'o sɛgɛsɛgɛ k'o enquête dayɛlɛ u k'a dɔn k'a fɔ e ma nkalon tigɛ fewu Burama ko min ye awa nafolo o bɛ d'i ma koyi nafolo min ko de i b'o dɔn n'i ko miliyari ko dɔ b'a la ka nafolo yuruguyurugu ko hali n'i ma wari hakɛ fɔ nka ne kɔni sera ka alerte di jamana service compétent ka wuli ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ u k'a dɔn k'a fɔ k'a tigi ye miliyari 5 k'a y'o de détourné o dɔnna o miliyari 5 10% o de y'i ta ye jamana ko k'ale bɛ jɛn o ko k'o d'e ma i ka weleweleda kan i ka lasɔmili ni o kɛra sababu ye maa dɔ tigɛ ka kɛ maa dɔ la ko ye jamana foroba nafolo buruja a ye jamana foroba nafolo min buruja hali n'o bɛnna 1000 miliyari ma o 1000 miliyari 10% bɛ d'i ma e min ye jamanaden gansan ye ni e ye lasɔmili kɛ kɔni Sénégal ko ten nin y'a fɔlɔ ye farafinna anw k'a mɛn ko ni ɲɔgɔnna sariya bɛ yen janko farafinna tilefɛ bolo la o kuma ko i jɔyɔrɔlen tɛ hali k'i jɔ ni jamu fɔ ko i Burama ko n'a ka di ye i bɛ nin baara in bɛɛ kɛ anonymat la k'a sɔrɔ i ma ye i ɲɛda ma ye i jɔ ma fɔ i jamu ma fɔ ko wa a m'a kɛ ɲɛ o ɲɛ ma hali ni i ye alerte kɛ cɛ kɛra don a mana kɛ cogo o cogo i tɛ nɔ minɛ k'a fɔ ko misira ko n kana nɔ minɛ a y'o t'a la sari u ye maaw bolo bila maaw bolo foni k'a bila k'u sen foni k'a bila u ka jamana dɛmɛ ka baara kɛ i n'a fɔ anw bɛ min kɛ yan kɔni nin ye dɔw de saratɔ o la Sénégal anw bɛ alerte min kɛ n'a bɛ fɔ anw ma ko anw tɛ fasoden ɲuman ye u tɛ transition fɛ u da bɛ yuruguyurugu kuma la yuruguyurugu sera kɛlɛ don kelen anw b'o kɛ anw bɛ kɔrɔfɔ yan anw bɛ nin kɛ Mali la yan Bawule la yan anw bɛ ka kɔrɔfɔ ko Sénégal ko n'i y'a kɛ ko 10% bɛ d'i ma e ye kuma in faamu dɛ kuma filɛ nin ye an bɛ ayiwa Sénégal ɲɛmaaw fo a bɛ taa dɔɔni don komi an bɛ keleya ɲɔgɔn na ko in bɛ bɛn o ni Ala sɔnna ma Burama kɔrɔ wɛrɛ olu ka jamana ɲamakala ta octobre kalo don a tile 25 a bolodalen ka bɛn o ma u ka maa min bɛ yen n'o ye cɛbɔ ye k'a fɔ ko ne b'a fɛ ka kɛ candidat ye ne b'a fɛ ka kɛ président ye Kɔrɔwari kɔnɔ Burama o bɛ taa se fɔ maa 60 de ma maa 60 olu bɛɛ lajɛlen ko k'u b'a fɛ ka Kɔrɔwari mara o ye liste provisoire ye o kuma liste provisoire in a lasera o ma u ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ kalata baaraw la o kɔni sera ka maa min ka dossier sɔrɔ k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka kɛ président ye o ye maa 60 ye maa 60 ninnu bɛɛ lajɛlen n'u tɔgɔ n'u jamu n'u ka lahalaw dira u ka conseil constitutionnel maaw ma conseil constitutionnel maaw bɛ baara kɛ a ko kan i k'a dɔn walasa
awa ka jateminɛ ni min n'a ka kan wala ni min n'a man kan o baaraw bɛ sen na ni maa min bɛ yen ni fili kɛra i tɔgɔ la wala i jamu la wala i si la wala i ka kunnafoniya la o baaraw bɛ kuncɛ bi septembre kalo tile fɔlɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 réclamation bɛ ban o kuma baara bɛ to conseil constitutionnel bolo ale b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ maa minnu n'a ka kan k'olu k'a la maa minnu n'a man kan k'olu bɔ a la pour le moment Tijani Camu o Laurent Gbagbo u bɛɛ lajɛlen bɛ liste in na fɔlɔ u bɛɛ bɛ liste in na mais n b'a fɔ o ye liste provisoire don dɛ o kuma n ka o dɔn k'a fɔ liste provisoire don n bɛ segin a kan Burama n bɛ segin ka na Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ min ye banni ye n'o ye somayɛlɛmali kunnafoni ye nin bɛ tali kɛ o la awa ORTM fan fɛ i ka dɔn u ka kunnafoni dilaba kɔrɔ dɔ bɛ yen ni a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni ale tɔgɔ ye Masire Yatasayi ye Masire Yatasayi kunnafoni dilaba tun don Mali jamana kɔnɔ a tun bɛ baara kɛ Mali ka foroba teleso la n'o ye ORTM ye i ka dɔn k'a fɔ Ala ye a ka kalifa minɛ a la i ka dɔn o kunnafoni dira a ka denbaya fɛ ka jira k'a fɔ awa ni musokɔrɔba in Ala ye a ka kalifa minɛ a la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kunnafoni di baaraw la Mali jamana kɔnɔna la don min tɛ bi ye o kuma an bɛ dugawu de k'a ye sa Ala ka saya kɛ a ma lafiya ye jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye a ye baara mun kɛ Mali jamana ye wulikajɔ mun kɛ Mali jamana ye Ala ka olu kɛ a ka lahara tɛmɛsira ɲuman ye ayi o kɔfɛ halisa o somayɛlɛmali kunnafoni kelen bolo tigɛ la an bɛ aw ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ ko kunnafoni di wa gafe min bɛ n'a bɛ f'a ma ko Delta News fana kunnafoni dilaw ɲɛma n'o y'u ka directeur de publication ye i ka dɔn k'a fɔ ale fɛnɛ ni ale tɔgɔ ye Amidu Ongoiba Ala ye ale ka kalifa minɛ ale la o kɛra jumadon fɛnɛ juma tɛmɛnen kɔrɔ o kɛra hôpital di Mali la i ka dɔn a ka kunnafoniyaw olu y'a jira na k'a fɔ janajaw kɛra kunun dimanche n'o bɛnna cɔcɔkalo in tile 31 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la i ka dɔn a yɛrɛ denbaya la Maɲanbugu an bɛ dugawu kɛ ale ye fɛnɛ ye Ala ka somayɛlɛmali in kɛ lafiya badabada ye a ye Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na awa bɛɛ ni na waati bɛɛ ni ta waati n'an bɛ taa waati min Ala ka a sɔrɔ ani Ala cɛ ka ɲi ani ma cɛ ka ɲi nɔ Burama o bɛ an don an ka kunnafoni bakurubaw kɔnɔna la inshallah awa an ka taa joona an bɛ taa